Ni maminga foko bikadi o ka dɔn k'a fɔ ko kunu ne tɛmɛna ni kunu ma to maa min kɔnɔ bi to t'i kɔnɔ yanni ka ɲuman kɛ maa ye k'i k'a k'a dɔnbaa ye Salifu Keyita an ka sorofe kɔnɔ nin ye ale kumakan ye a ka dɔnkili dɔ senfɛ min bɛ tali kɛ se damayira yɛrɛta min ye cɛsiri o hukumu kɔnɔna na sɔgɔma in na wolomasiri tabaw ka dagatigiw olu ye baara minnu kɛ ka se ka o sansalama an bɛna na o baabu de ta Dougoukoloko o kɛlen no wulikajɔ ye wulikajɔ min sigira sen ka jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ sa diripa laadala kalo kalo ale bɛ bɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalo baarakɛlaw na zen min ye diripa ɲɛmaa kura ye n'o o ye colonel major Bakari Bokari Mayiga ye nin ye ale yɛrɛ tɛgɛ ɲɛfɔlɔ ye sabula kabini a sigira kalo kelen ale ni kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn ye o siɲɛ fɔlɔ ye nin ye kunungo baabi ye kimɛli kɛ juin kalo ani juillet kalo wulikajɔ min sera ka kɛ o kɔnɔna wolomasiri tabaw fɛ Mayiga kɛ ka kuma na a ko maa 1850 bamansuwale kɛbaw olu de kɔni fara nin waleya in kɔnɔna na min ye an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u dogo yɔrɔ 45 o de dasira ka taa kari k'a filenkolonci k'a dakolonci kalo 2 in kɔnɔna na n'o ye sanba 2006 juin kalo ani juillet kalo kɔnɔna na diriba directeur ka laseli senfɛ kunnafonidilaw ɲɛna fana a y'a yira sa k'a fɔ ko ale filɛ ka min fɔ nin ye ko fɛn caman bɛ yen o tɛ se ka lakali dugudenw ye k'a sabu kɛ baara n'a gundo baara n'a fɛɛrɛ baara n'a kɛcogo ko nka maaw bɛ se ka min kɔni sɛbɛn ka bila pewu o ye k'a yira sa u ka bolimafɛn bɛ n'a fɔ ma pick-up o 153 o filenkoloncira k'o dakolonci blende 40 mobili 40 n'olu kun falen no marafala tew blende 11 o bɛ o la moto 230 wolomasiri tabaw y'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni u ka wulikajɔw senfɛ nin kalo 2 laban in kɔnɔna na min ye Bokari Mayiga ye a ka laseli kɔnɔna na sa a ko ko a ka kan waleya min kɛra sangaw fɛ yen a ka ɲɛfɔli kɛ o la san bingali diriba ɲɛmaa ka kuma na min ye 23e régiment d'infanterie n'o bɛ sangaw fɛ Ali Umrani n'a ka cɛdenw ko Ali Umrani yɛrɛ ye kuma fɔ cogo min ko a ti tɛmɛ o kan koyi wulikajɔ in ni cɛsiri de kɛra bingali in kɛlen bamansuwale ni ka wale kɛba maa 50 ɲɔgɔnko o de fara o wulikajɔ senfɛ wolomasiri tabaw ye minɛn caman daraki maa ninnu na wa u ka minɛn caman fana k'o fana kari k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ diripa directeur ka fɔ la bi na Mali jamana kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri sebe wolomasiri tabaw ye fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wa bamansuwale ni ka wale kɛba bɛ waleya min na bi o waleya kɛkun ye min ye o ye ka maaw jatigɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin yɔrɔw ma yɔrɔ min dugudenw u bɛ taa olu jatigɛ baara ta ka ɲɛsin olu ma walima kana bin wolomasiri tabaw daga yɔrɔ kan ka jaw ta ka olu yira k'u ta tɔ toro ye nka min ye armée ye ale kɔni kabini san 2025 o avril kalo kɔnɔna na ale ye fɛɛrɛ min sigi sen kan o de ye Dougoukoloko ye colonel major Bakari Bokari Mayiga ko k'olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o ko hukumu kɔnɔna na ko nɔgɔ foyi tɛ o la o baara bɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ nka bi na min ye bɔlɔlɔ sira fɛ kibaruya di siraw fɛ kuma jatigintanw jatigintanw min ye kuma minnu bɔ yen n'olu bɔyɔrɔ tɛ sɔrɔ taayɔrɔ tɛ sɔrɔ la nafa tɛ sɔrɔ la fɛn tɛ sɔrɔ la k'u kɛlen don k'o de kɛ u taabolo ye bi nka min ye Mali wolomasiri tabaw ye u n'u dɛmɛbaga n'o ye Afrika kɔri maaw ye olu fana dalen tɛ sunan la wulikajɔ ni cɛsiri ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen mɔmɔ o de la sa Mali marabolo fan minnu bɛ yen n'olu b'a fɔ ma ko Théâtre S n'o bɛ tali kɛ Gao Menaka Kidal Jinimu ni FLA maaw olu tun ye wulikajɔ kɛ juillet kalo daminɛ na bingali belebele sa u kun yɛrɛ min ta sa k'o ɲɛsin Gao ma Anefisi ani Agelok k'a ma bɔ foyi fɛ min ye wolomasiri tabaw ye k'olu kɔni ye tatugu u la fantan ani 4 u bolominɛw u ka kɛlɛkɛcɛ camanw ɲɛmaaba belebele k'olu caman binna talahadakaw fɛ yen min ye bamansuwale ni ka wale kɛba maa 100 ɲɔgɔnko o de fara yen senfɛ diriba ɲɛmaa ka fɔ la a ko min ye nin wulikajɔba in ye k'u tun b'a fɛ k'o kɛ sa yaasa ka taa Gao de minɛ n'u bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Anefisi jɔyɔrɔ min bɛ a la bi diriba ɲɛmaa ka kuma na o ye k'i to Anefisi i bɛ taa ye fo ka min ye cɛncɛn fo ka jamanaw ci ka ci yɛrɛ sɔrɔ fo Egypte n'a ka di i fana bɛ taa nɔnfɔn bɔ fo ka taa se Ghana ninnu ma taabolo camanba de bɛ Mali kɔnɔna k'a daminɛ Anefisi la ko sigiyɔrɔ lankolon tɛ a nafa ka bon kosɛbɛ Kidali minɛli baara minnu bɛ senna don nataw la olu wulikajɔ hukumu kɔnɔna na yaasa dugumacɛ minnu bɛ yen bi olu bɛ ka baara min kɛ Tesalit Anefis Agelok ko bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye mariba yaw kelen k'o se ka o labɛn diripa directeur ko min ye wolomasiri tabaw ye i bɛ se ka na bin quoi
bɛ se ka na wulikajɔ kɛ i bɛ se ka n'i ka jaw ta nka ka to yen ka daga minɛ k'i sigi a kunna k'o se tɛ u ye bi o se t'u ye sini wa fanga min t'u la bi u fanga kun t'u la kununko kuma tɛ bi bi in na armée kɛlen don ka wulikajɔ caman sarada kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ko bin kɛra yɔrɔ minnu kan n'o ye Tikaw fɛ yen Kɔnakaw fɛ yen wulikajɔ kɛra ka nin bɛɛ lajɛlen saw k'a minɛ yaw yɔrɔnin kelen suko ani dugusajɛ cɛ wolomasiri tabaw Sandarekaw fɛ yen bin wina k'u ka ye u yɛrɛ wulikajɔ kɛ k'o ko kunbɛn min ye kungokolo fandanbanda kɔnɔna na Kɛnɛkunkaw fɛ yen min ye Ɲaminakaw fɛ yen Sunsan Bawulen kɔnɔna na ani Faya kɔnɔna ko nin bɛɛ lajɛlen salola k'a jɛ pas ko ni Ala sɔnna a ma ko min ye armée ye a tɛna na nɔnfɔn to a tɛ jida to a tɛ yɔrɔ foyi to yen bi ni ninnu kɛlen ka t'u miiri yɔrɔ min o la sa k'a daminɛ juillet kalo tile 4 ka na s'a tile 10 ma Bamanjɔni ka wale kɛbaaw kɔni kun ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛ kun ye min ye Dougoukoloko y'a bɛɛ lajɛlen bali cɛsiri ni timinandiya DIRPA ɲɛmaa y'a jira sa k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ fana armée ma ɲinɛ dugudenw kɔ koyi wolomasiri tabaw min ye citerne 10,589 k'u sera k'o ladon jamana in kɔnɔna na maaw bɛ minɛn minnu ta fana ka se ka na n'u ye ani ka siraw lakana baara fana kɛ u y'o kɛ armée de l'air yɛrɛ ale ye wulikajɔ kɛ fo siɲɛ 673 ka se ka maaninfinw ta fu ka na ni u ye ka bɔ u dagayɔrɔw la o senfɛ sa min ye maa mun sera ka taa o ye maa 4,804 u y'olu de ta minɛn minnu bɛ yen n'olu sera ka taa sa o ye tɔni 201 ye don o don ko nin baara in fana bɛ sen na Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ maaw bɛ wulikajɔ min na a ko sisan a ka kan kunnafonidilaw Mali dɛmɛbaw minnu bɛ ka baaraw kɛ jamana ye bɛɛ ka sɔn fɛn kelen ma kibaruya sanuman dili kibaruya ɲuman dili ale b'o ɲini kunnafonidilaw fɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'u y'a dɔn k'a dɔn kari u ka wuli ka se u ma u ka kibaruya d'u ma yaasa cogoya min na jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ kunnasiri kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye an bɛ tila ka segin ka na nin kuma in kan Nfamara ale tun bɛ yen ale fana ye min sɔrɔ a na tila ka o da o tulo kan